mbadon tawaddudul jariyati no de Jomsoni Abdul Hassan ka Jomsoni ani jamana donibo ko disida nyona jamana fama nyakoro no Haruna Rashidi mbadon niye anga jofen konondonai no ye akasheti numero konondonai inshallah tawaddudul jariyati ni Jomsoni mbugutigini ale ka fo bi donike ka disida jamana donba be fara le nyonga jamana fama nyekoro islamo nyeku nyekoro ni Haruna Rashidi mbadon niye anga jofen konondonai before me ko 9e épisode de l'histoire de Tawaddudul Jariyat mbadon yananga bara damne an zinzinen kofeni Allah ta'ala to barkamay solli ala ga cidin bayinga no Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam ana sodni salmu anaga sahaba nyimo ani mu'minu tuguraw kirala ni bara nyima kaliye mbadon an solilen ko uka ambi boye masagini barkada ani wala nyimondo amu nyeshi anga zamzami yuma noy ankara faye السيدي الشيخ شريف عثماني مداني حيدرا أمبا فوكا بركدا كاكوني ماندو من كنينكا كدوغو كي كراموي شجاني كنيا لبنغو نما عن الله فيا وبي على بلو يا ربي على كوداني ننشوكو باستان مهما عليك كمانغان دي كرا سببو نمي alika kumanga de kera fragse alika kumanga de kera ewa pigiri mi nabi jon frake nabi muminu frake nabi ala danabo frake nabi ma saboni ma nyum frake Sayyidi Sheikh Sharif Usman Madani Haidara bamanango mogol la degeli kakusa ni hasidiye mogol la degeli kakusa ni ajuyali mbadon anyanga dakuri nyima nun soro kaboni choro bayin gadakuri sonmon kono filiminu no lubina soro walma yani no lu ya soro nyanama kono ko me moy dafa bali de ni sayide moy imana ke chogo tesaka ke alay jibril ti jigi yere kayere jibril ko mi jigi cheminga o labakara muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam na flila yoro minuna o ye an yere ka wa kalan dikri dai o ye ne ka futuwe o yanga doni dogoy note wallahi amu soro kaboni chorba inga kumana mbadem aka garbu kani mangando ni ala manganye Jomsoni kamana kanu ye Ali Sangare mi wallahi alle de ya nidi Allah ta'ala ma ala ka dine bi jochodi ani mati je ka dine bi ani mati je ka dine kuma shuli ani mati je ka dine ken namara fin mbadon o kamalen ni sigilendo aw nyakoro ni ala ka jenyi tawaddul jariyati jofen kono dona kan inshallah o kamalen ni ndu
wallahi muru ya dɔn domo y'a dɔn mɔgɔ fagalaw y'a dɔn faama jugu y'a dɔn sabu n'a kamalennin sigira ala ka mikoro kɔfɛ k'a bi ala ka diinɛ bara ci ala ka jɔnw ye a mɔgɔ de ti dalen kunkolo la o kɛtɔ k'i ye mori dɔ de ye k'i ye doma de ye k'i ye mɔgɔ fagala de ye k'i ye buguridala de ye bal wallahi nin funankɛnin n'a ye ala ta daminɛ a tɛ foyi ye a ɲɛ kɔrɔ bilen n badenw o kamalennin bi aw ɲɛ kɔrɔ ni ala ka jɛn ye n badenw o kɔfɛ dun nous allons commencer là où nous avons arrêté an bɛna daminɛ yɔrɔ la an kun y'a bila yɔrɔ min na tuma min na ni fagibu dɔnnibaba in ye ɲininkali kɛ jɔnmusonin na n'a ye jaabiw di fo a nana se jaabi labanw ma a ko a dara kira la ni dalilu caman ye komi n y'a f'i ye n ko an ka cɛkɔrɔba ye dalilu caman fana fara jɔnmusonin ka dalilu kan komi jɔnmusonin yɛrɛ ma ka dalilu bɛɛ fɔ kɛnɛjala kan a ko dalilu wɛrɛw bɛ yen n badenw an ye an cogoba o cɛkɔrɔba in ka dalilu kɔnɔ n'o ye Seydi Cheikh Sharif Ousmane Madani Haidara le Mourchid le Kitabe au son Sado Ziwalda du grand prêcheur international. Le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, a dit des choses qui ont vécu des milliers d'années, dont ces choses-là, ces faits-là où nous sommes maintenant. Ce sont des preuves que j'ai eu la confiance sur le prophétisme du prophète Mohammed. Fokman labana ko Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ay kuma fo kuma minnu bi samba yirikaw san keme yirikaw san jaw kuma min bo ko bi ke walma ko bi na ke walma ko ewa ko je tuuli fie folu ka ke mbade akagela do o ka famu nga wallahi o nyono bi ga kebi o chaman kuma kira klela yara tele on yero ga klela ya 600 telefoni mi mambolo kono ni mogo min ko anga jamana kono ya ko telefoni bina ke mogo bi wela la tuma dola ka soro pisi ta kono ni yo fo ini mashiti nyombe ukmala mogo ti dola mogo ti soma nga oho chendo hakika la mogo kundiso nga hakli tigi yere donba minye telefoni shidon bi nabi jien famu o ba don telefoni bi sonné a pisinta nyoro ina doni flare ba kono doni mi ba kono kile o minu fo misalla ka sorolu make ketwe to la mogo nyeko tuma olu bi ka waleya o yi mogo dakira la jomsoni ka kuma o yi doni do bon do wala je me arna rashidi ye mi fo ka doni bo yi ku ka nyingali ewa busamse tu jomsoni na dalu minum bi doni ba fili ñiningali minum bi doni ba fili ye ka donema ku ka ñininga odula mbado ni question fana jabi bi mira mogo bi fe min do ki fili o ma ni anga mi ni question poser abi mogo fana fili ni ko on ma sisa ko tuma jume téléphone bi sonné a pesintan mogo mi misego jabi ye téléphone tigi million keme sheki kabane ni saganye misogo jabi o kadogo million keme shiki bo o jabi o debi donba mi fara ko dodo téléphone bi na sonné
a pisinta abo jabi fla beira mbade kuma sono ya kama o jabi jumenye de eki kluma jode o jabi miye ni mogo miye telefoni sa ina fo o ka telefoni mi ni blonde bi tenaku asanve terende asanve blonde bi asanve la munu mene o ba fo ma ko android biton de telefoni mununa do ko écran touché do ko biton da mbadi ni o telefoni san application minum be ni o lu sigi kun o telefoni na kadiye ni Facebook sigala ka messenger sigala dobe ko WhatsApp ni o sigala ni bo lu sigi telefoni na o ba fi kika atoye di code électronique do wala numéro ibi téléphone numéro do de do WhatsApp yoro la ni yo do abi saga do nga abi na lettre do chima o téléphone numéro ina o ba soro téléphone numéro min do o pisi mbi téléphone wara kono kuma do kuma ba mo pisi mbi téléphone wara mi ngono ni numéro nanu la no code nye chiffre woro ni o ta ko do téléphone biton tay kono WhatsApp bi dale no ka soro pisi be doni ngono ikani pisi mi se ka chembolo pisi mi se ka kari do bi se ka telephone shwembolo ka tani telephone tant que WhatsApp dale me doni na a pisi ta kono ibi internet bara a pisi tan ibi message ci mogoma sebeni na a pisi tan WhatsApp sanfo messager sanfo ibi clear ka vocal ci mogoma messager sanfo nae ka vocal ci mogoma no e kumangan WhatsApp ka a pisi tan ni mogoma fana ya yoba don ni kan numéro bon ni ka téléphone shwana ni ka pisi utidala sabu ni ka pisi numéro la ka barake ni yo wele fana WhatsApp sanfo abisone tumo jume téléphone bi sonné a pisi tan tuma mina ni ye internet sigala ka pisi bo akoro wala ma pisi ma do akoro yere otuma internet sigile ko ala ni ka pisi numéro ni yo pisi numéro wele netika abisoni bado kire ni nyona million de fo ka sura makani ni ye aka sagana ka sura minu yere hakili ka gele aka famu o de nyona mbika kesisa a million maintenant ma wala mo ye ninte kila ka kuma ye ne ka kuma ye pour que ka famu soro ko inga comme internet ye fankure envers réseaux sociaux ye fankure envers WhatsApp ye application kure envers otuma messagerie ye application kure envers nyolu de nyafi ye ndemendo ika famu soro kuma nunga badu. La cinquième question posée de Fagib sur Tawadou de Jariyat. Lorsque Fagib a entendu les réponses de Tawadou de Jariyat, il dit: tes réponses sont bonnes, sont très bonnes, mais je te demande, quelles sont les vraies preuves de la foi? Quelle est la preuve sur cela? Si les gens voient la personne qui a la foi, qu'est-ce qu'il peut dire si c'est là? Mbadon lingara minga don ba boy no e Fagibwe ako jomsoni ma kuma bane ako nyika kuma me e ga korofoi anyana jabi nyana namara tala ima flifio jabi nyana ako ngasaw mbi nyini ngaw neko lemania yere e munyede dangania yere e munyede ka foni mo lemana joy mo gira mo hola de mbadon akon lemania yere e munye dangania yere e munyede
mogol le man yane do dallu jumem bi o yira mogola de mbadin niye fagibu ka ngali duru na ye jomsonina nya fi chomina nya soro don ba chaman yolendo sefla kuna unu ka dallu kuna na domo bala gwani domo bala balani fobo bala piano domo bala guitare domo bala batterie domo bala biologiste wano bala technicien bo bala philosophie ngana bala docteur savon bala mbadon adisa dungo bala ni qur'ane dunge doy minni jomsoni ye nyon zoro folo buga nyon treke wallahi abiga fam poser jomsoni kun jomsoni bo betende arabi ko wulbali di ko hakikala diabi nyana ni akai ngali duru na mbadiw aya kuluma jo ka nyini islamu fe mba nyini mu'minu fe mta wajibiya kan gamba nyini afe sebe minu nye fanga be minu na wajibi te jon se ni sebe minye mba nyini fe ala jatika yare kama nin kaseti nunu a ɲini ka lamɛn faamu b'a kɔnɔ diinɛ bolo kan faamu b'a kɔnɔ adamadenya bolo kan faamu b'a kɔnɔ dɔnniba yɛrɛ ti maga fɛn min na ayiwa hakiliw bi ɲina minnu kɔ olu de b'a kɔnɔ walahi o caman komi nin y'an ye jɔ fɛn kɔnɔntɔnnan de la o tuma an t'a dɔn a bɛna ban kabini hakɛ min ye bilen yɛrɛ sabu an ka jate kun ye min yɛrɛ ye o ye an tɛmɛ kaba an kun y'a kanu ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ jɔ fɛn kɔnɔntɔn de ma n'o ye kasɛti kɔnɔntɔn ye nka o ma ɲɛ an bolo sabu an yɛrɛ ɲɛ b'a la a tɔ dɔɔnin bɛɛ o tuma a tulo garisɛgɛ mana kɛ min ye a bɛn'o sɔrɔ ka bɔ nin kitabu sanuma in kɔnɔ n'o ye tawadudul jariyati n badenw. Lorsque Tawadud Jariyati a entendu les questions de Fagib, a kotumamina Jomsoni et Fagibu kan ɲininkali ninnu mɛsaw. A ko si tu ne me connais pas la couverture de la foi en voyant la personne, si tu ne connais pas la couverture de la foi en voyant la personne qui a vrai la foi, qu'elle est une vraie croyante, je vais les compter tout de suite. Ako ni ta don limaniya yɛrɛ danganiya dafala ye mun ye o sabatila yɛrɛ ye mun ye k'a fɔ mɔgɔ filɛ limaniya jɔn don nin ye ala jɔn ye k'a fɔ ni muso in bɛ siran ala ɲɛ walima k'a fɔ ni cɛ in bɛ siran ala ɲɛ limaniya b'a fɛ o bɛ dɔn cogo min na ko min o de saba ɲɔgɔn kan sisan i ye kelen kelen n badenw au dalu ko ça trouve que la personne a la foi ko ba yira ko ni adamaden ko limaniya bi na mbadon il donne l'aumône la personne prie il prie d'abord ko ni mami yeselila ko ba yira limaniya bi o tigila il donne l'aumône a tigi bi jagadi ko ye limaniya jɔn il fait le jeûne dans les mois de carême ou dans les mois de Ramadan 29 ou 30 jours une fois par an ni mami a tɔgɔ ye di sunna ko b'a yira ko limaniya b'a tigi la il fait des pèlerinages à la Mecque au moins une fois dans sa vie ni ye mɔgɔ min ye ka hiji kɛ Maka alikaba la wallahi ko b'a jira ko limaniya jɔn don il donne des zakats pour aider la religion musulmane
il donne des sacrifices pour aider la religion musulmane abi nyumayaw ke abi saragati ubo wala sa ala ka dine ka deme ka dine tigu deme ni nyumayaw ka dine yara deme ni nyumayaw avec sa fortune ni akan navolo ou bien en faisant des prêches avec son âme walma ka tigi abi dine nyefo nani abi dine jihadi ke nani mbadon quoi me bande ça trouve que la personne s'est égarée des interdits de Dieu ka sorotuni atilama yere keme ka haramu toy ka yoro jenya ala tanawla ka yoro jenya kira tanawla ka yoro jenya haramu ni mashibawla si la personne meurt on l'entrée no tigi fatura kwamba tigi dunjugu nyumana wamba tigi jatiyere ni islame de ni limana jonde mbadeo wala le doni me jomsoni ka ni ngali ni yabi na wala sa onga ni furga tigi ngana ni pan ka wuli naye ko limanya pierre seli akola jomsoni de ko mogo bi a dɔn cogo min na ko mogo ye limaniya jɔn ye k'a fɔ limaniya tigi do ko tuma min na n'i ye mogo min cɛsirilen ye seli la k'a ye sun na k'a ye ka jagadi k'a ye ka hiji kɛ k'a ye ka ayiwa tɔgɔ ye saragatiw bɔ k'a ye ka ɲumanya kɛ ala ka diinɛ ka dɛmɛ n'a ka nafolo ye ka ye ka yɛrɛ ni di ka diinɛ dɛmɛ ka wajulu kɛ n'a ni ye n'a b'o dɔn n'a t'o dɔn ka wajulikɛlaw dɛmɛ a seko bɛɛ la ko a ma ban dɛ k'a yɔrɔ janya haramuw la ala ko minnu ka to a yi yɔrɔ janya olu la a ma k'olu kɛbaa ye wallahi a yi yɔrɔ janya kira ka haramuw la ala ni kira ye fɛn minnu fɔ k'olu bɔ kɔfɛ a yɛrɛ ye olu bila kɔfɛ ala ni kira ye fɛn minnu gɛrɛ ɲɛfɛ a ye olu ka taabolo ye k'olu ka taama sen ye ni o ye maa min na k'o de ye limaniya jɔn ye n badenw ni maa min ko n'i ye mɔgɔ min ye seli la k'o ye limaniya jɔn ye an b'a fɔ tiɲɛ don nka an b'a fɔ a tɔ fɔ jani sella o limaniya dɔ daminɛ ngo ta bɛɛ an b'o k'a ye tiɲɛ don munna sabu kuranɛ yɛrɛ ye min fɔ seli diyɔrɔ la ala ko muhammed n ye n ka seli d'i ma taa di ala daniyabaw ma wallahi jɔnmusonin ka nin jaabi a walawalala hakika la seli dira de ko ka n'a di ala daniyabaw ma mɔgɔ minnu dalen don ala la ko ka seli di o ma o tuma ne maa min ɲininka o la ko ala danaya yɛrɛ ye mun ye de ne ma sayi f'o la o e bɛ mun f'o la ala danaya seli b'o la ala danaya sun b'o la ala danaya jaga b'o la ala danaya n'i ye se sɔrɔ hiji b'o la ala danaya ka ala ka diinɛ dɛmɛ ni ka nafolo ye o b'o la n badenw o ala danaya in o limaniya in o de ye anw ka bi misiri selilawanew jɛ olu ta kɛra mun ye de ni min y'i sen ko k'i bolo ko b'i ten gosi dugu la o y'o kɛlen mumini ye ni min y'i ɲɛtigɛni fila ko k'i kunkolonin jɔsi ka fugulanin don i kunkolo la walima jalamugunin biri kunkolonin la n bɛ dɔ i bɛ kɔlɔsini dɔ ɲini ka n'i te wolo misiri kɔnɔ nin bɛɛ la jɛnɛya ti dabila ko k'i yɔrɔ janya haramu la k'o de ye limaniya jɔn ye a bɛ jɛnɛya sabati kuranɛ ye mun fɔ jɛnɛya ko la de wallahi ala ko kuranɛ naw n'approche jamais à l'adultère fɛn o fɛn bi aw surunya jɛnɛya la ala ko haramu don a kan nege kumaw jarabi kumaw kuma dumaniw t'a fɛ yɛrɛ kɛ muso fɛ cɛ yɛrɛ ka kamalenbaya taamaw
muso kan nangara bayatamo wallahi alako nimbe haramu e fon fem sega jenan we alako haramu do auka ba otuma no e haramu yo ni mogo mi ngolle manya yere ye seli ka soro jenia madabla du ni ma mi ngolle manya seli ka soro namara madabla du ka soro kire do ngo sallallahu alaihi wasallam ni ma mi ya namara utandoy mbadum ibado o yorola limania ni ma mi ngo seli do ima galontiye giba to nyefo ni mami ngo seli yere do ni do soso ko seli te o fana ma galondige ngo ba to nyefo awo seli be limaniana shumbe limaniana jagaba limaniana hijibe limaniana ni asitro ama bana otabe ai atoye jumenye du ka fo mo ile mane joy abi dine de menna kan na floy o doy ama bana abi dine de menna ni e ka wajuli kani chenye ni karamodo ni dine domba do abo nyefo alaka jonye cheka nyoro ina ngo ni dine domba do comme o moko ba nga fili de la nyoy na fiki we me ma do wallahi don bo ba na me o ba ye ma do fotu ma kle comme aketo ni ngo wallahi o bi ya fa ama ba do ni e wan ne ka fotu we sun mabwa nona o ba do ni mi besoro o ti son fio ka fese sa o ba yere kalama mo yere ni saidi bo otuma me mi mo be anfili la sa no e na fiki o be ga lamane ki yere ka fili kama ala ti so anga fili ala ti so me yoroni do de be nyo fosa ntemento ni masege yoroni ka ko barachi awiyo malmake wonna fiki bina wode ye anga kuma wala ka soro wotalare ne ko de woni mami e dine do ni mami e dine do ngo de ka dine nyef ne mo fo me ka soro dun dine do ne la ni te dine do ni la ni e mami e dine do nabs ka nyef ofma no ma nyefo o de kudu o bi jeni me mogo ti dine nyedon ibi janama kono kana sika wala fiu hali ni fado ni te dine do bi tasmako me dine domba bette se ka dine de nyefo o fana e doni do fo mogo ka don convie ni sara ala ka convie ala bi mi wele ko convie ni dona kaburu kono ki to convie kono ibi jahannama kono hali kana sika fiu billahi mogo ka convie ni ala ka convie kelente en fait anga don bawo de ye nansara kalana bawe doctoria ka ba France Espagne Malta Italie ona nyona jamanaw Ameriki savant bawo docteur bawo philosophie maître bawo o de don bawe envers ni shido ni mastali surando ni mastali farda do ni mastali jokando ni ma janaba ko to nyedo ni ma shunye do ala ko tu ete don ba e convini mogo ti ala bato ere nyedo ibi jahannama kono kana siko la fio absega nye ala bato yoro do be mo shido obinye menne ma nyedo ala fio ala bato la e bi jahannama kono kana tujola bo otuma ni ala bato nyedo dum mogo do ba nyedo anye foli o tuso koke abete bara tuwe mogo do yere ka kuma famu manoko mogo ma o mogo be mogo do fana be kuma famu kan nogo nga yere ka kodon tese ka kuma franyo nga ku dinyo ma mogo ka saka famu soruka do yere be yere aywa kuma yere de ka gela bolo gela dai ka kuma tugnyo na ka gela bolo febe wajuli du kuma bi tugu nyona de wajuli ka gela gien febe sabo apma ne kuma tikele kuma bi tugu nyona ni dobore dobi daka hali baye microbe mo gomnu faga a club be wajuli kelawde micro foni be mama bana a club be wajuli kelawde
ne te dongli dala artiste nunu tewa obi micro do dala chendo menu ya do dala nu ye dongli don do ba bu dala o ba asuli bu bolo fegu bi dongli obi do do ninge noy mais on ga micro sigle fle an kan krefe ami kuma la er joljol de dongo do afrabita boni dobore dobina bo ni dobore dobina to mami nebi kuma na ika kuma nga bi bu da kono ka do micro kono micro bi ibi tani mi bla ka fenye mene o micro bi klego o gazi flika ni kan kono o de mi mogo fugo chen o bi mogo duskun bana o bi mogo bana mi gagele o bi saka ne cancer be cancer du ye farga na yoro mi mine no matika ka fli abi fambe chen atuma bete wajuli kala yere bete don bay ngani mami ma alaka doni koni don alaka dine bato chugo don bon ni ko doni basa onga mandrasa karamogo donu chama ananga furke ngara digi donu chama koni mama tizega kurana kala bi jale makono o galoy mogo bi wolo ka saiti ado kurana kono arabu kana iti ado kurana kono to kana iti ado kurana kono kan fosila ngaye bismillah dosi kumulola iya kalan karamogo do bolo yi kala la kumulola iya kul wallahu do ka farauka iya ka bato to nyin oka wallahi ni sara hijitala wani nu ni jene wari ni sara wajuli kala jene kala wani nu u benati soro al jene kono inu ti nyonye fiyu ina tu laje jahanama kono wallahi okuma limaniya ka don ye mogoye limaniya joye obi doni muyede mbade o jabi wala le de miye mogo minye selike sebe ka shundo ka jagadi ka hijike ngono amabane o nani de aduruna sa ka alaka dine demena akan nafule ka demena niye ka klega slame o deme chogo belaje la ni sagati ni nyawe o fe wolo vla mana ye mamina ama fo dowara to ko fe ngano wolo vla dafara alaka nimina mbade obi wele kolli mana jondo nga oba soro sado atigi alaka haramu dabla alako ga minun dabla comme ni ketaw de minun kera min dabla lita alako ga fo fen dabla ayo dabla mbado alako ki yoro jenya fo fen ay yoro jenya wala odi bi wele kolli mana jom nanga billi man ya ko kerade ni minga basabu yana ni mintai ni minga burode yana ni mintai ni minga fani kanda burode da katame mintaka odi wali duwe odi mai fango fenga kulishi yoro ni do frala sinala o tiflem ma sebeble o tiflem ma maible mbade atuma ni mami ni yoro ni yere la jedum ni yoro yere de be islamiya yere rimo hakika sali dira ala daniya bawma shun dira ala daniya bawma hiji dira daniya bawma ala aywa jaga dira ala daniya bawma wa ala yere de ye ala daniya baw wele ku ka ala ka dine de menu ninu ka nafulu qur'ane ko chugodi suratul tauba verset 111. Dieu dit dans le Saint-Coran, certes, Allah a acheté des croyants, leurs personnes et leurs biens en échange du paradis. Ne Allah subhanahu wa ta'ala sanike au mu'minu fait, au Allah daniabo fait, anila anaka namfulo mbado alijine konnana ni qur'an haye ajelendo abe suratu tauba aya keme anetane kelen abodila ko ala yesanike aw mu'minu fe anila anaka na fulula ko aba fale awye alijanana mbadeo ni yoro en kagele akagele walla akagele ne kunti fe anga gele manzoro ningaswo ngono ne kunti fe anga tabo gele manga ni wala daina ni mane kono
ngambora gelemando kamin ka gele aka gele faray aka gele negay aka gele ni gelere ngamuma magayade limana jom min tigara jena nabi alaka kuma famu o de bina noya ambulo joni mina gelede wallahi limana ma sabe ma min sukuna ama sabati sukun mina o de bina geleya ambulo bike geleya dai mba nyini ala fe ala ka noya ne obulo joni yanda o jabi allah rabbi masad yanda joni ni do anade o jabi allah ala de ni do ana joni ye kenya di amade o jabi ala joni ye gasga di amade o jabi ala joni ye kiro ci amade o jabi ala joni ye sablanga de o jabi ala abma ay ni da man kanji men yede ko ni do ala mekla gana mine ko nya kalfa ala ni mo sara foko ala ye kalfa mine ala ye femi kalfa ana ode ni abi jon fakolo la ode ba to yi ibike mo way no bori la bike shuwi atuma ala ko abina ni mine o musakana jokun ko ye sani kambolo fenflala ame misro no ina fulu dunya damade ala ko abino de sambulo abina na fulu suro le nu ala yere ala ye minu di ama ayanga saga do minu na ayan kene ay minu nyini ka abino de mine ambulo kun adano mawa ay wa anfusakum ko ani ayere ye ni min kalfana abino ni vana sika ambulo ka mine folota de ka sika ni sani ka fe anila wa ani akan folola mbi nunu vla mine abulo sika won ma sani na sono ko lu fla danyo nga ko dia ka bla mana froko la comme mogoye binani di boutique tima iko temuga suguru muga aba di ma chugumi ala ko na sona kanni ambale kan flo ambale ka faranyonga akuli ani ninjuru ka je ka demse ko ka je ka mbotigu ko ka je gloko ka je haro ko wallahi kanunu la sago ko lu do manana ko dine masama ko tuma min ni masa bolo ba mini bolo mbi isa ni mi doli mine mi dola dima mina mi mini bolo fenfla de do mina min dima o juli de koni flay mina aw bolo du mbi o fale aw ye aljana yere so shekini mbi fla fale aw ye shekina flami fana anyi wotri chama yo ko war bana jene ya ka soro alama fendu ala yere fiu alama fendu tugo de ko re femata ala ka dine dala o bana anyo ye watri joljoldo o michi tri joljoldo o saga tri joljoldo o batri joljoldo o shetri joljoldo no be bana pe futu blublede o kacha o ma jole kuno minu nga kene no lu banana ku sigo sendega kuno de ni ame inni dia ne ni masaka fengabli o ta bane atuma me femi dame femi na ambolo dame femi giringa dola o ni kene akori damal wati femi eno na folo soroni mi mambolo o wati de ala kale jene mimbe na sangati ba ati koro ala kale jene mi na ti doya doti bua jala ala kale jene mi ni desati yemine
fem mangeti mine wallahi ko ala bino de dama bada so damu ka feni vla mine flani mi yere ti fen wati jamay pour ka dawla mogo bi minge ka wari nyini to ke ka wardu sabu yi bangene yani ka wari yere shido ko sobe ko on ga je halaki klena amba ke samuga ye ibina do wari nyina ishi samuga nete mogo mi samina ni ka folete war ko nyino ali bi beddu ko nay tado femi re wari bi nyini to bina me on ga je halaki klena saw I wala samuga nge I wala war ko nafasa o maye mo wonde me mugo ko ndalo mogo mi mogo gla I wulile wari nyina yi samuga nge fane mo war sorofiyo o sanjule bina ni te anga ke ye war sore samuga no e isam bina ni atuma dinya fe ke bina sam bina no wara ka wari ndude mashibo fe yere ba do ka gelew atuma ba do mo bi taminge wari nyina ani sagana warna fe ito ke abada ka war damuta ni alaka damudun nando na alako yando ne ami dume akono bada anti koro anti bana anti dese fere tamine yi hamite jorote mirite alako abini fale anyede anni damana ni min kalfarana na kada ba karaba yere ka blasrenga ati sarafoi dama la nafolo mi ayo gasagade ama na kada ba tigana koko bambe fambia amugo tijwana yere na saballa obeko kanso ala tobela ay do islamu ma ay kafiru bulo fayere kun kasoroti ala fayere nimbela ka wele blakun kiraw kana fo kwa mogo belen fe flala ambulo ko ka andu arjana ani ma min golle mona kalpiye mogo min bi ala ka dine de menani na kana vole dum ima galo vode no kare ki yo jenya haramu na stari jole ko fe shuni jaga na hiji kele ko fe ni qur'ana aya de kira bora makando mi anana madne aye madne kaminu franyonga ayolu de togo wele ko el ansar o karam minge ewa maganga minun bora kira no fem makan gele kono nyani buyane kira ka fasula mako kele ka ge sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani ma minun bora makan no ko muhammadu ne ma to ya undi to ya asale madne ayolu wele el muhajirin mbadu abma muhajirin ni ansaru ya qoro jumail muhajirin ay mu'minun jana ukaddime ko ka jewga kabla ko ka bokina no fe ko muhammadu fasoy muhammadu gen muhammadu bi sayoro me bita saydi olu de muhajirin o muhajirin nanu mbade fedo be akanga damala fedo be o kanyo bitu sena ansaro ye mogode minu nye alaka dine faranyonga madine ka deme ka muhammadu deme ya deme fo kire wele ko awde al ansaro ye alaka dine deme mbaw ninu kan na fule nyo fiye ngo fedo be akanyi atito sena dobe o kan obito sena foga jewuli ni mo kere janfaki mbado ni fe flainsa kira tara ka fe minto sena kira tara ka dine minto e ode ni dine tagabolo flainye ni iba famu odela nyote obek menyonga nganga ke dine tasra eresa kira tara kan tagasra flaine to Allah ka dugu kuloka el ansar wal muhajirin no teddu atoyin kelengunde ka haram ya kraklela ay don bo wele bali ati iti torika do iti tablo do
ko kira kilela mi welela dugukolo ka kira nyana ni takabula frente ansaru ni muhajirina ne ko sahaba do de adda ko muhajirina wa la sahaba do de adda ko ansaru wa la muhammadu sallallahu alaihi wasallam alayhi de adda nuhun wa nyini ngara fana aya nyefo mogowe mogobe munade mun kay ngabi dasirala mun kay ngabi to senade femin kay nabi dasirala na faraku ansa ay muhajirina de mogoye minun kira gene ka ba fasola minun wala kira no fe olu de wela ko muhajirina awe barabakere we bari mangede me o koy nyuma mbay o bi da kira de la chokodi sabu kira muhammadu sara atebli muhammadu sumayala manaw apmani muhammadu tebli muhammadu bina ge chokod me mahanga o febli feminti ge chokod talabli afute ayrati apmani ge chokodi chokod tala apmani muhammadu tigew muhammadu tebli ni muhammadu magge muhammadu gene minun dugura no folu sega yeblewa ayi ni genite gema ni mimi tawti ni mishite mishigana sega ye ko ni mishigana ibi mogode ni sagate sega saga ganai min mogode bege ni bagante flagate sega ye ko mishigana fle abi we flag flame mogodo ngam mishigana flame tisega fo sabu mishite abuma muhajirina we barabake ubeda jina kono minu ya kane ngani ma ko mi kira fa tuuna sallallahu alaihi wasallam ma obidda kira de la sabu ni kira teble kira gen teble abuma muhajirina tisega yeble muhajirina modede bisega yi ka fo ni bema kewde kunye akebawe obsika yi munu nga duk mala obsika yi nga muhajirina tiyeble sabu kira tiyeble jangu ka kira gemble abma ansar du el ansar kira yewlu de toda ko el ansar madne ko comme mogo minu ye ala ka dine deme nu ninu ka nafule mbade kira saraw me ala ka dine ko banawa la kira saraw ala ka dine banawa ay amma ala ka dine deme bana ko kira sarawa ay amma ala ka dine jora ko kira sarawa ay amma dine manga deme ble ni nafule ble ko kira sarawa ay amma dine manga deme ble ni niye ko kira sarawa ay atikati ja kuma ja dine bi teme de fogate jien wuli mawo dine bi demeni na fole ni kirate dine bi demeni ni kirate wajirana nyuma fly nyon tro kele dana serala ka sababu ge darwa rere kele temena nyefe ko sababu ke abi fode ko continuité fe min be bada foga tanke abi ko dugukolo jien ala ko be ni ala ko be ala kira ko be sallallahu alaihi wasallam ni ala kira ko be dine deme be voilà atuma ala kira ko be nga ala kira reteble atige ba atuma iba yoro la ko kele bi yoro mi mangan bi yoro mi sa el ansar ne ko ansaru yereo dine kura do de doa Salamo ne bawo nyinga ansaro dine kura de dowa ne go ansar dini yo ne ko malika tondo de dowa ne go ansar dini yo aw be karamo do de do aka klela miya krede wa ne go ansar dini yo yela alaka dine demeni yere de do wa ne go ansar dini yo kile go ina dine do wa mali tone do wa bamako ko ga tone do wa apma ansar dini yo ani yani kira ye min fo abe fengelende wa
aha kira ye min fo karamo mi ansar fo o ya fo ni kira ye min fo no fela de minun do ansaru la fana dona ni kira ye min fo no fela de mais aha apma mo ta kono mi wala jugu kira amba fo ansaru tede mo ko me kira ka misri kono mi ye malakulu gudamu kan nan figi kachide mi ye kira jugu fin on te ko bali anga karamo te ko bali kira yere masako bali o min ka kusa be ala le klak dani bela Muhammad mbade ni otomani mami ya yere wole ko ala sarwe jogo man dame man kira ye mi fo atika kete ala ye mi fo atika kete o koroba yere ko ansariya ye mfenjugu de ya la sugu fiya kono ngo bari sobe sugu bamako sugu ba kono ya bari sobe ya sunguru ba sobe sugu ba kono ya butigi be sugu ba kono ya kurane obi fere sugu ba kono ya ni mami ko sunguru bo bi dugu kono neti bo kene mabile sabu haramu ye sunguru ba koy haramu ye sunguru ba fejje nyonya ye sunguru ba yala nga haramu te islameke mu'minin ke nani gasaga nyini sugula ni kan na fuloy halalay islamiyya ko donde atuma ansaru damina nan min kama kira klela ayofo madna kawla uduna donjogo mina ayofo ayo minun ko kuyi ansaru e bekle goyna olu ko ay ansaru e mina ayofo ka alaka dine dem sabu alaka dine tiban nebi ka alaka dine nyafa sisa ne de alaka dine ni yoroni na sisa ne de kira representant ni yoroni na sisa mbade o man ni min ke dine ni yo kenne o ye dine de mene ne mo titala mi ka dine de nyafi anga klela on dara mo godo de la ka fo ni min fo ni e kreta sallallahu alaihi wasallam ni alatay apma amsega munge pour que ala ta foy ngana dabla kira ta foy ngana dabla de muga mini tanda mi mangu ay to ango klade nanyo kla yoro maduru yo nani ango du anga deme o kono ana fo namba na musu nandi unde kala ni mi mbala ango ke kala ka dine deme o kala mugo mi ko fata ni foroto bolo butigi to bolo ande ala janga nyoro nyini ka do ma ko duwa kan na so do kawa tare o kasega to du ka kono fa kana ala ka dine nyafo anyewa ngode ala ka dine deme anda la janga mobili taw kala mo yenye ka che anni mobili ala ka jamakulu kana nga dugula kana ala ka dine nyafo anyewa ngode ansar dini ala ka dine deme nini na fole kurana de kote o de to ansar mbade nga karabi komi o dine kurade komi o na folo nyini tonde komi o wor nyini tonde a karabi komi o ye tagabolo kure ala ka dugu kuroka ka so bi tagabolo fomo fendo muhajirina na faroka korani tabolo be wa kira yere minu wele tabolo wala jakulu o de nunu groupe fly o ko fe dun fuitibi mais c'est ça avec toi d'ambolé à dîner bini ka biolon flambo ambolo ya adoti ansaro jati fo yere wariyini tongo do bi anani do bi andoya do banga nyamo nini do banga nyamo doya mais ansaro yere hakika yere mami ito katoy ka mado nini ito kato ka machine nini ito kato ka moshi doya obi alaka dine nyefo obi dawma obi kira ka dine nyefo obi dawma ansaru yere niya doya anyebe mina we alay amogo tefuila o delu bi soroni jonye ansaru karamo mimi on bolo koroya bi ni on mi flali kenno de
no de nana kana ankala anyena ka nyi jirana no welela Sayyid Sharif Usman Madani Haidara abin nini abi doya afabin nini ababin nini abi doya abi jashi uba lagushi uba sabote ubigie kuma dugu be fo ma demisoni mana mogo min wallahi nyuti nyedo aka nyana mayere la olu bayi si ka doya na ka nyana maye mbadu ni ndoro bayi awya ye telela dojmende ko do fababula bugo doya awya ye dojme aka ye rezo social internet la ko abuga doya de awya ye dojme ka abuga donneni ka abuga do sabote awyo ye dojmende mbade wallahi o yorola o ba jirila ko antariya ye ka dimi tuila ka sabali ki jogonye ala denia ko fe na flo mimi bulo ini dina ka jenaay wallahi ika dina de me fana ni fo ga tasiga sayadoma o to de ko ansa bo anga sheboye anga karamo anga nyama anga toroba ya ande wodela meni mami yode bla iti foye galongo iti foye kable galongo iti ala no faible iti kra no faible apma question jabe muyede abi do chogomina ko mogoy limane joyen ngode no fe on no fatudu o de ye mogo mi na ye selika sabe ka shunka sabe ka jagadi ka hiji kenno sebaye o ko to nengo amada o made kan mayake islamiye ka sargati ubo islamiye moyawla ka ala ka dine de menna kan na floye ana ningiruye wallahi amada o made ki yoro janya haramu la ani alako ni ndabla ayolu dabla aya yoro janya odula mbade wallahi no yera mamina o debi wele kolle mone jon pour que saga mogo wele kolle mone jon mbade ni apie pied de frale nyongo atuma jabi mi mbala ni oyni mais mvarla ka yoro min dima oye kuma de borane kuma do kuma nyode wala ye yani akana fo kwanya dunda anya bota sabanya do utanve nga bete wallahi abete sa ka banao ay ala be duskunmo karaba o ba do garbo kani mi fo ni hakika ode ati ma no fe abi ala no fe ani kira no fe sallallahu ta'ala wa sallam o yanga dallude o ye anyi shinrode mbade on wati min dirama o ko wati amla ni yoro inaya ami bitay mlaya ka dugo ke moy ni ya barma ke kala salide anaka garbu kani no ali sangare assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh